Yare cɛ ni muso denmisɛnnin maabakɔrɔ Amadu Eli Konare an na foli ni tanuni kɛ. Fɛn min ye dabaji karamɔgɔw ye fasirikɛbaw an na foli ni tanuni d'u ma. Dɔw bɛ ti gɛlɛnnin sɔrɔ a ka wo kɔnɔ. Fɛn min ye belebele ye n'o y'an karamɔgɔ ye. Elhaji Daba Tunkara a bi sɛgɛnnafiɲɛ bɔ la. Sabula fɛn min ye farikolo ye ale tɛ mansin ye. Farikolo tɛ nɛgɛ ye. I ye sa bɛɛ lajɛlen kɛ girinkajɔ la. Ni décembre min sɛgɛnnafiɲɛ bɔ. Janvier kɔni diyagoya a bi t'i sɛgɛnnafiɲɛ bɔ. An b'a ɲini a fɛ Dankɔrɔba in kɔni a nɔngɔmalen bɛ arajo kɔni o dɛngunnen b'a tulo kɔrɔ maa ti don ani arajo cɛ o tuma an b'a ɲini a fɛ a ka dugawu k'an ye a ka dugawu kɛ jamana ye a k'an kɔlɔsi kosɛbɛ n'an filila yɔrɔ min na a k'a fɔ journaliste du retire sa joona nin yɔrɔ ni koriji Amadu Eli Konare e ye nin bɔ a ti fɔta i b'a fɔta de kosɛbɛ o tuma Dankɔrɔba in an bɛ foli ni tanuni d'a ma fɛn min ye wulikajɔw ye kunnafoni kɛlen bɛ dafara ye o tuma fɛn min ye Mali ye k'a daminɛ Kayi ka taa gosi fɔ Kidali an bɛ bɛɛ lajɛlen fo arajoso minnu bɛ n'olu sɔgɔlen banna min bɛ se k'a to an kumakan ka taa yɔrɔ jan an bɛ foli ni tanuni d'u ma maa minnu b'an kumakan ta k'a bila u ka pagew kan réseaux sociaux kan ka photo nɔrɔ a la k'a kɛ vidéo ye donc an b'u fana fo nka u bɛ dɔɔnin bɔ dɔw la dɛ u bɛ dɔɔnin bɔ dɔw la dɛ u k'u janto yɔrɔ la u bɛ dɔɔnin bɔ dɔw la u bɛ dɔw bama yɛlɛma sabula ni kuma fɔra n'anw ye tigɛlumani kɛ n'e taar'i kɔnɔma photo ta dɔ la o t'an ye dɛ dakurunya kelen hali ni y'a si tigɛ ka bɔ la ni nin tun kɛra nin tun bɛ kɛ tan u bɛ si in bɔ la k'a kɛ ko nin bɛ kɛ tan n'i y'o kɛ dɔrɔn i kuma i bɛ tiɲɛni kɛ kuma bɛ ba yɛlɛma an b'a ɲini u fɛ n'u bɛ baara in kɛ u k'a k'a kɛcogo la kosɛbɛ nka ne ma min faamu kamalennin dɔ bɛ TikTok wa TikTok kan ko Mohamed wa Mohamed ni Mohamed ni saga wili mɛ bi a bɛ ka TikTok de kɛ ni an kumakan ye a bɛ saga de sɔrɔ ni aw sagatigiw ye nka ni ne b'a lajɛ ne yɛrɛ bi yɛlɛ n'o tɛ dɔ fana bɛ yen ko Jawo ye e bɛ kunnafoni gafe min bila e ti tila la o b'a sɔrɔ ale y'a bila yɔrɔ min Jawo ye arrangé wa maa min b'a ka page suit ayi o tɛ ale yɛrɛ min bɛ lamɛn o tɛ lamɛn yɔrɔ min Jawo ye arrangé ale bɛ se k'o tigɛ kaki ka t'o bila min t'a arrangé ka t'o bila a la fiyewu o tuma fɛn min ye u bɛɛ lajɛlen ye o fana entreprise b'u fana bolo an bɛ foli ni tanuni d'u ma u k'a k'a kɛcogo la o tuma o ka d'an ye an bɛ ɲa ɲɔgɔn kɛrɛfɛ Jibi Jakite nɛgɛ karafe b'ale bolo fɛn min ye kunnafoni ye a kɛlen bɛ dafara ye Amadu Eli Konare ni Jibi taara n'an ye sugu la an b'an kɛ kunnafoni baji kan Gadaw. Journaliste Seydou ko ni nɛrɛ ma nɔɔni ko musokɔrɔnin nɛɲa tɛ dɔn bala cogo bɛ di bi Amadu Eli Konare ni jama jɛra ka maa min sen fila cɛ ni bolokɔni den kelen bɛ Ala bolo i ti bi ne bɛ n tɛgɛ don min bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma Nouvelle Horizon fasiriba n'o ye la rédaction ye ni y'u ka sɛbɛn ye u ko an ka jamana a janfabaw Mali an ka jamana burujabaw ani an ka jamana lagosibaw wuliliw sɔn tuguni wulikajɔba dɔ o daminɛlen bɛ fɛn min ye an ka marifatigiw m'o ye burudamɛw ye mugu ni kisɛ tabaw minnu b'a fɛ ka jamana tila k'u bɛ taa ɲɔgɔn ye Sɛbɛnnikɛla ko ɲɔgɔn ye in bɛ taa kɛ yɔrɔ min o de ye Itali jamana ye sigi dɔ o bɛna taa boloda jɛkulu dɔ bɛ yen n'o ye baɲumankɛ tɔn ye u ko min ma ONG Arapacis sɛbɛnnikɛla ko o de y'a laɲini k'a fɔ bɛɛ hukumu kɔnɔ ni jɛkulu yɛrɛ dama ani jamana ka taa ɲɔgɔn ye sɛbɛnnikɛla ko kuma n'i y'a lamɛn a bɛ k'i kɔnɔ k'a fɔ ko tiɲɛ de don nka n'i y'a ta k'a ɲɛ yɛlɛma k'a lajɛ i b'a sɔrɔ k'a fɔ kojugu da de don sabula jamana janba don sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye délégation ye maa min y'a laɲini a tɔgɔ de ye Maria Nicoletta Gaida o ye Oromuka den ye sɛbɛnnikɛla ko a ko n'o ye Italika ye a ko olu ye wulikajɔ in laɲini k'a fɔ fɛn min ye Mali a marifatigiw CEMA MNLA CSP nin bɛɛ lajɛlen faralen bɛ ɲɔgɔn kan bi ni ka kɛ kulu ye o tuma u ka taa sigi kɛ sigi min n'a bi tali kɛ an ka jamana yɛrɛ a kunkanko kan ko bɛɛ bɛ se ka don nin marifatigiw a n'an ka jamana ni ɲɔgɔn cɛ cogo min sɛbɛnnikɛla ko Mali ten kun bɛ di kuntigi kɔ kabako tɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye jɛkulu ye u siɲɛ fɔlɔ tɛ nin ye sabula fɛn min ye salon ye u ye nin ɲɔgɔn na ko dɔ kɛ k'a fɔ fɛn min ye bamanjuw ye u yɛrɛ dama ni jamana gouvernement ka sigi min bɛ se k'a to bɛɛ kana o donnama kama u taara ka taa bɛnkan dɔ sɔrɔ ko min ma déclaration de Rome o kɛra marifatigiw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ ye olu kɔni y'a jira k'a fɔ olu bɛ min ɲini o de ye bɛɛ kana nka bɛn min bɛna a bɛ kɛ accord d'Alger min ani accord de paix min n'o kɔni kɛra a bɛ kɛ o de hukumu
kɔnɔna sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta ka lajɛ fɛn min y'o waleyaw ye o ma wolo waleya kɛrɛnkɛrɛnnen foyi la min bɛ se ka kɛ sababu ye marifa bɛ minnu bolo ka marifa bila an ka sigi an ka kuma jamana an ka bɛn kelen ma sɛbɛnnikɛla ko hali n'a y'a sɔrɔ tema fiɲɛ bɔlen bɛ jɛkulu caman bɛ yen minnu bɛ labɛn na sisan i n'a fɔ CSP olu b'a fɛ ka kunkankura bɔ sabula fɛn min ye jamana juguw ye jamana janfabaw tubabuw olu de bɛ ko in senkɔrɔ olu de bɛ ka an balima minnu bɛ yen n'olu ye burudamaw ye u bɛ k'olu de su ka bila u balima tɔw la sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a ONG caman bɛ yen minnu bɛ wuli kajɔ kɛ farafinna kɛrɛnkɛrɛnnenya Mali la k'a f'u bɛ bɛɛ ɲini bɛnko tɛ dɛ sabula fɛn min ye jamana bi kila cogo min u b'a sɔrɔ u bi bɛɛ kuma fɔ kɛnɛ kan tile fɛ na su fɛ u bi jamana kilali kuma fɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko an ka minisiri min bɛ n'o bi bɛnko kunna o de ye colonel major Ismaël Wage ale kɔni kuma in kɔni ŋunuŋunu cɛruna k'a fɔ Itali ta min n'u b'a la janvier kalo tile 30 n'o tun ye kununko ye k'a fɔ fɛn min ye Wage k'a bi taa sɛbɛnnikɛla ko olu yɛrɛ ye a datulu la k'a da jaba la ka lisi lajɛ a k'u ma Wage tatɔ ye nka fɛn min ye Itali ka ninnu ye u ye avion spécial vol spécial fila de bila ka n'u ta ka taa n'u ye o kuma ko wɛrɛ b'a jukɔrɔ o sɛbɛnnikɛla ko ni bɛɛ ɲini dɔ don Mali kɔnɔ malidenw de bɛ aw bolo ka taa n'o ye SEMA CSP ani gaca ye yali fɛn min ye Mali gouvernement ye aw bɛ taa bɛɛ ɲini Mali gouvernement kɔ cogo jumɛn Asimi ma maa ci Choguel ma maa ci fɛn min ye Wage a ma maa ci sɛbɛnnikɛla ko n'i ye ko in ta k'a lajɛ bɛɛ i b'a dɔn k'a fɔ fɛn min ye ninnu ye nin ko in jɛlen tɛ sabula kun tɛ di kuntigi kɔ fiyewu fɛn min ye Asimi Goyita ye ale yɛrɛ bɛ ko in galama kosɛbɛ sabula waati kɛra fɛn min ye nin CSP in yɛrɛ ye u ni Wage ka kuma tara ɲɔgɔn kan kosɛbɛ sabula u nana kolo k'ala ko dɔw kɛ o don Wage ye tabali gosi gon a ko n ti jɛn ni nin ye sɛbɛnnikɛla ko kab'o kɛra o kɔni u ye Wage tigɛlumali daminɛ bɛnkan minnu sɔrɔla jamanadenw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ u k'olu bun'u dabɔ o kuma na tant que Wage bɛ minisiriya la Asimi Kuma n'a y'aw ja aw bi Wage n'a m'aw ja aw bi Wage sabula fɛn min ye jamana ye ne de ye danaya d'a kan k'a bila baara in na sɛbɛnnikɛla ko kab'o kɛra u kɔni kɛra ɲinɛ ni jakuma ye a kɛra patikolomajɛ an bi ɲɔgɔn fɛ nka an man di sɛbɛnnikɛla ko délégation min wulila ka bɔ Bamako dimanche don janvier kalo tile 30 san 2022 fɛn min y'a maaw ye i tulo ma jɔ Algabas Ag Intala ale taara Mohamed Ag Acherif o bɛ yen Moulay Ahmed o bɛ yen Mohamed Ayub Sidibé Mohamed Atayub Sidibé o bɛ yen Faad Ag Al-Ahmoud o bɛ yen Musa Ag Ataratuman o bɛ yen Bilal Ag Acherif a bɛ yen la hila wala kutade Wage menna ay Wage tenna Kamara menna o kuma olu bɛ taa bɛɛ kuma fɔ Goyita ni Konare b'a la ayi o tenna o bɛ taa bɛɛ kuma fɔ u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ voilà jɔn ni jɔn de bɛ kɛlɛ la élection ni Mali de tɛ kɛlɛ la wa Mali de bɛ ɲɔgɔn faamuya Mali tɛ hali faamuya yɛrɛ donn'o la kosɛbɛ Mali tɛ nin ye sa jɛjugu de labɛnnen ka ninnu yɛrɛ dama wele u bɛ t'u su ko kura wa sidɔnna dɛ a sidɔnna sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye ko in ye a ɲɛ dɔnna bɛɛ sabula fɛn min ye nin bamanji ninnu ye ninnu kɔni ka wuli kajɔ tɛ dɔwɛrɛ ye Mali b'a fɛ ka fanga kura min sɔrɔ an ka jamana fanda 4 fɛ Faransi jɔrɔlen don États-Unis kɛrɛfɛ tɛ o kuma fɛn min ye malidenw ye an balima minnu bɛ yen n'olu kun fiɲɛ bɔra u b'a fɛ ka taa fiɲɛ k'olu la tuguni kunu ka bila ɲɔgɔn na fɛn min ye jamana u bɛna kɔrɔnfɛla buruja dɔw ko Faransi kɔni b'a fɛ de fɛn min ye Azawadi ko in ye o de ka sinsin halisa f'a ka ja Mali ka tila fédéralisme ka kɛ min bɛ se k'a to Faransi yɛrɛ ka se k'a sago sɔrɔ cogo min an ka dugukɔrɔ nafolo a wari i b'a fɛ o bɛɛ lajɛlen de ka bila a sagoya la k'a daminɛ fɛn min ye Moti la ka na n'o ma sɔrɔ k'a ta Moti la ka taa Kidal Faransi kɔni b'a fɛ ka dɔ sɔrɔ o la diyagoya fɔ n'u ti Mali boso ko janfa kɔrɔ dɔnna ko a kɔrɔ dɔnna an tɛ ayi an sɛbɛkɔrɔ tɛ kunnafoni filɛ nin ye an ye min zalo ka bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ a ka bi bɔli la journaliste Seydou ne bɛ tɛgɛ don teliya la kunnafoni di sɛbɛn le prétoire bɛɛ Sidibé a fana kumana a ko y'a bila yɔrɔ min na min ye diɲɛma b'a fɛ ka Mali kɛ sugu bulon ye bɛɛ lajɛlen b'a fɛ k'i ka tigɛta tigɛ a la i k'a dɔn a ka di Mali ye a man di Mali ye bɛɛ bɛ fɛ ka sɔrɔ dɔ boso anw ka jamana kan sɛbɛnnikɛla ko bɛɛ ni garisɛgɛ don sigiyɔrɔ ko la Ala ye anw da anw sigiyɔrɔ bɛnna Mali ma n'o dugujukɔrɔ nafolo walima
walima ni nafa sɔrɔ sira wɛrɛ bɛ o la a ka kan anw fɔlɔ k'o tɔnɔbɔ nka k'a kɛ aw mun ye kɔfɛmaw ye aw b'aw ta dɔn aw bɛna an da dun ko waati sera sa faama kura minnu bɛ an ka jamana la k'olu ko wa i k'a dɔn an tɛ an sɛbɛkɔrɔ tɛ a ko tile filanin na kuma min bɛ yen n'i da sera a ma Faransi ka fara a jɛɲɔgɔn caman kan u kɛlen don ka diɲɛ kuru kara bɛɛ lajɛrɛlen tɔsi wuli ni ngusu ka bila anw ka jamana la k'a tɔ kɛ sa i k'a dɔn awa min ye yeta ye min ma ye min yera fɛn o fɛn ka d'u ye n'o bɛ Mali tɛŋɛlɛma u b'o baaraw waleya a ko n'i y'a ta k'a lajɛ jamanaw ka jɛɲɔgɔnya siraw fɛ i k'a dɔn tɛmɛsira kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ bɛ journaliste Seydou n'o ye kuma ɲɔgɔnya ye o kama jamana o jamana ministre dɔ bɛ u ko min ma affaires étrangères n'aw b'a fɛ ka sigi ka fɔw ni kuma jɔnjɔn tɛmɛ an ni ɲɔgɔn cɛ jamana mara kadira kɔrɔ kumaw bɛ falen nka a yɛrɛ k'a fɔ bi Faransi kamana guwan mɛ u dɛsɛ mɛ kolokoto co fɛn o fɛn bɛ yen n'u ye Mali jamana ɲɛmaakɔrɔw bagabaga o la u y'o bɛɛ lajɛrɛlen kelen n'o fila n'o saba kɛ Asimina Jɛw u ma keleku kuma tɛ ka yɔgɔyɔgɔ o kama sa min ye diɲɛ seleke naani kumasow talen don i k'a dɔn nɛni tɛ nɛni ye u b'u ka kuma kuru kara bɛɛ don u ka ministre Jean-Yves Le Drian da walima Florence Parly i k'a dɔn k'a fɔ olu de bɛ Mali de buruja i k'a dɔn awa u ko k'i yɛrɛ ye tɔgɔ kura d'a la ko Karaba Karaba le méchant. Karaba la sorcière. Karaba la sorcière. Ala na kira. U ko n'o bɔ mɛ. A n'o bɔlen don dɛ. Wa waleya de b'a la. N ta tɛ ɲɛ maa wɛrɛ ta tɛ ɲɛ. A ko kɛlen don k'o diyagoya tɛŋɛlɛmani min da ka Mali sɛgɛrɛ. A ma ɲa sa min ye i k'a dɔn awa kuma yɛrɛ dira Mali yɛrɛ ma o. Ministre Abdoulaye Diop. A ko i k'a dɔn tile fila in na a kɛ mɛ ka maliden bɛɛ munɛ bɔ. Sabula min ye Asimi ka fara Sogɛli kan olu jɔ ma kɔkɔrɔ a ko Abdoulaye Diop an da mi la diplomatie bi kɛ cogo o cogo i seko ni damayira ye min ye a bɔ i k'a da taliwa jɛman ka malo a ma a ko min ye jumando France 24 ka fara RFI kan min k'a dɔn Ala de bɔr'u kɔkɔrɔ u ye kuma don da u ye kuma di Abdoulaye Diop ma a ko i k'a dɔn i k'a dɔn nin cɛ in bɛ se min na a bɛ min dɔn sengola min b'a la a kɛra sababu ye jɛman tun ɲɛna ko Mali na kuma suluku na Abdoulaye Diop kɔ da dɛnɛn na journaliste Seydou sɛbɛnnikɛla ko a nana kuma ta u mana ɲininkali fɛn o fɛn kɛ journaliste ko ale fila u b'a ɲininka a b'i munumunu i k'a dɔn fɛn o fɛn ye Mali ka kuntilenna ye bi a y'a bɛɛ larawe k'a da tali a ko a bɛ min fɔ Jean-Yves Le Drian ye a bɛ kuma min kɔni na bonya bɛ Faransi ka den ni Maliden ni ɲɔgɔn cɛ nka Faransi marabaa ɲɛmaw bɛ i k'a dɔn k'a fɔ yɛrɛjabɔ ni dangana mun ta ka ɲɛsin Mali ma bi a ko a ka dabila waati sera sabula an ti jɛn n'a ye bi an ti jɛn n'a ye sini a ko Mali mago tɛ wari la Faransi bolo an mago tɛ marifa la an mago tɛ sanu na u ka an bonya danbe ni k'a dɔn bonya min bɛ anw fɛ u k'o bonya n'u m'o bonya u bɛ munumunu salo fɛn o fɛn na u bɛ na u bɛ taa u ti ɲɛ sɔrɔ a la a ko bɛnkan min bɛ Mali ni Faransi cɛ a ko Mali jamana ɲɛmaa dɔw tɛmɛna u y'a tigɛ nɔ bila tiɲɛ don a bɛ fɔ jamana mara ye ni nci bila ngolo b'a ta nka a bɛ diya anw de k'a fɔ anw bɛ fɛ ni bɛnkan de ka don an ni aw cɛ n'u b'a fɛ ka baara fɛn o fɛn kɛ n'u m'a ta anw ka jamana faamaw ni an ka jamanadenw ka dabada ma a si tɛ ɲɛ wa u bɛ to munumunu salo la u tɛ donda sɔrɔ a ko a b'a ɲini Jean-Yves Le Drian fɛ k'a ɲini Florence Parly fɛ u ka jisumani k'u koliji la dɛ n'o tɛ u bɛ i k'a dɔn Mali mafiɲɛ min na bɔlɔlɔw ni i k'a dɔn jasiraw fɛ k'a ti bɛn an ma bi a ti bɛn an ma sini wa maa o maa bɛ yen ni Mali n'o bɛ jɛɲɔgɔnya kɛ n'a nafa tɛ se Maliden ma jɛɲɔgɔnya ni an b'a sɛbɛn fara k'a fili k'u dugukolonkɛ kunnafoni filɛ an ye min mɔ i k'a dɔn le prétoire kɔnɔ a ka bidon bɔli la Amadu Ali Konare ne bin tɛgɛ don bi bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma indépendant fasiriba n'o ye Ablaye Jara ye nin y'a ka sɛbɛn ye Ablaye Jara ko a ko ni ye dunu globale ye n'a bilatɔ tɛ a faratɔ don a ko fɛn min ye Faransi ani Faransi nɔka sorasi minnu bɛ u k'olu de ma Union Européenne coalition internationale minnu ka wuli ka jɔ n'u ka cɛsiri kun ye fɛn min ye bamanjiya wale ani jatigɛ wale bɛ se ka kɛlɛ cogo min sɛbɛnnikɛla ko Faransi bolo ja yera fɛn min ye Faransi n'a dɛmɛbaaw ye janfa kɔni a tile poyira poyi fɛn min ye a sɛfa ye a cira po siraba kan bɛɛ y'a ye k'a kɛ lebufɛn ye fɔlɔ cɛkɔrɔbaw de tun b'a fɔ ni janfa b'i kun kan k'i ka taa sɛfa ci sira fila ɲɔgɔn bɛɛ yɔrɔ la ni sɛfa cira janfa bi ci o ko ye janfa poyilen a poyira Mali ka sɛfa cira
sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye do ye a poyira gundo bɛɛ lajɛlen dara kɛnɛ kan fɛn min ye Faransi ka sɔrɔdasiw ye olu de bɛ ka rebelles dɛmɛ o dɔnna o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen terroriste minnu bɛ n'u bɛ taa mini don Mali sɔrɔdasiw ɲɛ fɛn min ye ni bagɛnaw ani ni nsagagɛnna ninnu u b'a dɔn cogo di ko Mali sɔrɔdasiw bɛna tɛmɛ sira in fɛ ka taa mini don yen surasiw bi bɔ hali I b'a sɔrɔ hali surasi mun bɛ n'o ye dugumataw ye ni I sen da mission na hali I tɛ bɔ a kalama bagwena bɛ se hali surasi chef bɛɛ ti surasiw ka mouvement kalama top secret secret défense hali chauffeur min m'u ta dugu bi jɛ de a bɛ fɔ de na I sigi a direction ya hali u t'a kalama bon tu as vu bagɛnaw bɛ se k'a dɔn cogo di ko surasiw bɛna tɛmɛ yan fo ka taa bombe don olu ɲɛ janfa bɛ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ terroriste minnu n'olu b'o wale kɛ jamana faamaw n'o ye Mali sɔrɔdasiw ye u sɔmina la jan o jan n'o tun bɛ da Faransi fɛ Mali ka renseignement fɛn o fɛn n'a tun bɛ Faransi bolo u y'a bɛɛ lajɛlen firijuru tigɛ nkanw k'a bila dugu ma o de bɛ ka u tɔnsi wuli Faransi de tun bɛ renseignement di an ka sɔrɔdasiw o de la bombe bɛ taa don an ɲɛ nka filijuru min bɛ yen n'o bɛ Mali ni Faransi cɛ renseignement Asimi y'i bolo a la de k'a bɔgɔti k'a da dugu ma hali tun bɛ yaala min kɛ ministre de défense kɔnɔna la o banna n'u nana yan a bɛ fɔ k'aw tɛmɛyɔrɔ ye yan banna hali woni dɔw bɛ yen u tɛ yamaruya ye sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye Faransikaw ye ani fɛn min ye Europe jamanaw ye minnu nalen bɛ an ka jamana kɔnɔ fɛn min kɔni ye o y'u kɔnɔ gannen bɛɛ bi sabula taa fan tɛ nafa tɛ sabula fɛn min ye sɔrɔdasi ko yɛrɛ Asimi kelen bɛ k'o di maa min ma kakɔlɔ y'o ye dɔwɛrɛ man d'o ye kɛlɛ kɔ sɛbɛnnikɛla ko fɛn min ye kolon Sadio kɔni ye a ka instruction ferme don fa bɛɛ fɛ Faransiden kɔni mana kun bɔ yɔrɔ yɔrɔ a ye datugu a ɲɛ waati kuma ko fila kɛ a ye datugu a ɲɛ a bɛ k'i kɔnɔ k'a bɛ tulonkɛ la o y'a ban wa a b'a sɛbɛnni la dɛ pewu sɛbɛnnikɛla ko a ko an bɛ don min na ko bi fɛn min ye tubabu ye u kɔnɔ gannen bɛ Faransi yɛrɛ ɲara nalen bɛ ni sɔrɔdasi minnu ye ko Barkhane a balila k'o yɛlɛma k'o kɛ takuba ye a min sara maa si la o tuma fɛn min ye kunatɔ ye a nɛgɛn k'a tɛ dɔwɛrɛ n'u ko kunatɔ ma k'a pala ka jan o tuma o y'a nɛgɛn dɔ de ye a bɛ t'i to de la a bɛ t'i to n'u kan sɛbɛnnikɛla ko a ko Faransi bɛɛ kɔni ye bɛɛ yɛrɛ nɛgɛ la sabula force takuba min n'o kuma fɔlen bɛ Mali kɔni y'a jira k'a fɔ o kɔni ti kɛ Faransi sago ye wa fɛn min ye Danemarkɛw olu nana ka na kuma minnu fɔ n'o ye Danemarkɛw ye olu kɔni ka sɔrɔdasiw a fɔra olu ma fuluka sɛbɛnnikɛla ko wulikajɔ bɛɛ lajɛlen bɛ sen na o tuma Faransi yɛrɛ sirannen bɛ sabula ni Danemark sɔrɔdasiw gɛnna ka taa min bi to sa o de ye Faransi yɛrɛ sɔrɔdasiw ka gɛn o tuma an ka fɛɛrɛ kɛ joona an jɔyɔrɔ bɛ se ka ngolo fa cogo min sɛbɛnnikɛla ko fɛn min ye wulikajɔ ni kuma caman ye o daminɛlen bɛ Florence Parly Karaba la sorcière fɛn min ye Bakɔrɔnguri Lediriya i b'o tɔgɔ dɔn wa Bakɔrɔnguri ale to a de y'o ye wa o jogo de b'a la dɛ o kasa ka go dɛ o mangoya b'a nɔfɛ Bakɔrɔnguri o ma ka go dɛ sɛbɛnnikɛla ko fɛn min ye Lediriya n'a y'i ja fɔ Bakɔrɔnguri ale fana bɛ k'a da sago fɔ an bɛ don min na ko bi a ko n'i y'a ta k'a lajɛ jamana gouvernement y'u jaabi sabula ministre min bɛ yen n'o ye jamana ka kuma lasela ye colonel Ablaye Mayiga ale ti siran sɛbɛnnikɛla ko ale y'u jaabi ni ka tiɲɛjalan f'u ɲɛna wa a y'a fɔ fɛn min ye Mali téléso yɛrɛ de la panbaranpa sɛbɛnnikɛla ko an bɛ don min na ko bi Faransikaw kɔni y'a dɔn k'a fɔ ko kɔni a sɛbɛkɔrɔ yɛlɛmalen bɛ an bɛ don min na ko bi fɛn min ye u ka tubabu ministre minnu bɛ n'olu b'u ka kanan kunna Espagnekaw ka ministre min n'o bɛ sɔrɔdasi ko kunna o tɔgɔ de ye Margarita Robles o kɔni y'a jira k'a fɔ fɛn min ye Mali ye wa olu bɛna fɛn bɛɛ de kɛ o ni Mali bɛ se ka bɛn cogo min na sabula k'olu b'a ɲini basigi de ka don an ka jamana kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko Asimi Goyita ko ne mago tɛ aw la bilen koyi aw 5 nɔnɔ ne 5 basi a banna aw 5 nɔnɔ Asimi Goyita yɛrɛ 5 basi sɛbɛnnikɛla ko an bɛ don min na ko bi n'u ye fɛn min ye Mali ye sɔɔni u bɛna gɛn ka bɔ yen ka jamana tɔ minnu bɛ yen n'o ye Niger Chad ani fɛn min ye Burkina ye o tuma u n'aw kunsi yema an bɛ don min na ko bi fɛn min ye wulikajɔ minnu bɛ sen na Barkhane kɔni ka taa fara fɛn min ye takuba kan u si tɔ man ca tuguni an ka jamana kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko fɛn min ye wulikajɔ ani bingani u tɔtolen b'o de ye ka walew kɛ jamana kɔnɔ min b'a to diɲɛma bi kule Mali la hali faali min kɛra n'o ye Mauritanie ka maa 7 min fara Faransi b'a janfa la sɛbɛnnikɛla ko tuwakun furancɛ in na fɛn min ye sɔrɔdasiw ka ɲɛmayaso ye n'o ye Mali sɔrɔdasiw ye olu ye kibaruya di k'a fɔ civil maa 14 o fara koro dugu dɔ la maa dɔw fɛ Mali sɔrɔdasi fini bɛ minnu na nka Mali sɔrɔdasiw tɛ e k'o lajɛ e ye janfa ye janfa don Mali sɔrɔdasi teni ti feere suguba la yan wa o kala ka ko ka don maa na wa
Sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye Faransi ye a taali ka bɔ an ka jamana kɔnɔ teliyala o da de ka an ka jamana la n'o tɛ fɛn min kɔni ye u ka diya ye u bɛ k'a da fa bɛɛ lajɛlen fɛ sabula maa min b'a fɔ ko n bi taa k'e bɛ forokura waabɔ la sɛbɛnnikɛla ko taali ko tɛ Faransi kɔnɔ ni taali ko bɛ Faransi kɔnɔ Force Takuba ale tɛ taa danuwaw nɔfɛ ka na nka bi ale b'a fɔ don o don k'a bɛ taa nka a bɛ waabɔ la sɛbɛnnikɛla ko an b'an labɛn nin ko yi min bɛ se k'a to fu bɛ se ka sigi Faransi ko da la kunnafoni filɛ nin ye an ye min zalo ka bɔ NFA kɔnɔ a ka bi bɔli la. Cɛ ka pip k'a ka feerefɛnw lakodɔn. Nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako. K'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegin bɛ aw ye. Cɛ ka pip k'a ka feerefɛnw lakodɔn. Amadu Ali. Journaliste Seydou kunnafoni sɛbɛn le 22 septembre. Birahima Diallo a ye sɛbɛn kɛ. A ko i k'a dɔn min ye dugutigi k'a gɛn ka bɔ a ka dugu kɔnɔ. I k'a dɔn k'o tigɛ gansan. A ko min ye anw ka Mali kɔnɔ a bɛ waati jan bɔ. An ka jamana fan caman bɛ yen min ye k'a dɔn jatigɛ wale tigilabaw. Olu tun kɛlen don ka yengu jaba la ye. Ka yengu ka dugu ye ni ka yen kɛ i k'a dɔn k'a fɔ yen titre foncier. Nka sɛbɛnnikɛla k'o ja Colonel Sadio Kamara i k'a dɔn a nana a na kuma na. A ko min bɛ te min na n'o dir'o ma dugunu a bɛ ja jamana yɛrɛ bɛ ja. A ko n'i ye lakanako kofɔ bi an ka munumunu salo kɛ ka kɛlɛ dɔn k'a fɛɛrɛw sigi sen kan. A ko i k'a dɔn k'a fɔ Sadio Kamara o cɛba don. A ko Mali bɛ yɔrɔ min na i ko bi min ye k'a dɔn lakanako nasiratigɛ la tabarikala ani tabadakala min ye maa caman bɛ olu tun bɔra u ka dugu la ka na dugu wɛrɛw la a ka ca dugu 100 a n'a kungafɛn ye i k'a dɔn maaw b'a la ka segin ka na u sigiyɔrɔw la ko kura. K'a sabu kɛ lakana sabatili min baaraw bɛ ka sabati n'i y'a mɛn nansarakan na l'armée monte en puissance a ko i k'a dɔn k'a fɔ ko min ye Mali wolomasiri tabaw a kɛlen don la ɲagali ni nisɔndiya yɛrɛ ye bi i k'a dɔn fɔlɔ a tun bɛ fɔ ko Tchad cɛdenw yɛrɛ ko kɛlɛ de yɛrɛ ka sɔrɔ k'o ka d'u ye wa k'o de daminɛlen Mali kɔnɔ dɛ i b'a ye k'a fɔ an ka funɛnkɛni minnu bɛ yen n'u bɛ kɛlɛ gun kan i k'a dɔn journaliste Seydou i b'u ye dɔɔni tɛgɛrɛfɔ de la u nisɔndiyalen n'a fɔra ko an bɛ garaw kɛ jugu la nin yɔrɔ in na bi i b'u ye i k'a dɔn fari faga min tun bɛ n'a bɛ Mali armée kɔnɔ k'o banna bi i k'a dɔn k'a fɔ galabu kura sɔrɔla sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn k'a daminɛ wa décembre laban na ka bila bi la cɛsiri ni wulikajɔ min b'a la ka kɛ kanako la Bamanjiw b'a la ka nɔbɔli suguya min kɛ a ko i k'a dɔn a kɛlen don ka diɲɛma dabali ban nka min ye finitigilaka minnu bɛ yen n'olu b'a ko kunna i k'a dɔn a ma balu la sabula layidu tun dara kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna waati min na Sadio Kamara a taara Bajangara a y'a jira aw la k'a fɔ tiɲɛni min bɛ ka da aw la an k'an sigi n di kuma fila fɔ aw ye tile damadɔnin na a y'aw sigi a k'a lajɛ a ko jaabi min mana bɔ o n'a kɛ lakale bɔ sɛbɛnnikɛla ko jaabiw bɔra ka ban dɛ sabula min bɛ tali kɛ kɛlɛbolo belebele fila sigira u ko min ka opération kɛlɛtigi u ko min ma opération Maliko a ko ninnu fila de kɛra Mali sɔrɔdasi fɛn o fɛn bɛ yen k'aw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ni k'u cɛci k'a danci a ko aw ni karisa aw ka kɛlɛbolo filɛ karisa bolo aw ka susa min ye Sikaso ka taa fɔ min ye Kolwari ale frontière la a ko ka kɛlɛtigi wɛrɛw sigi sen kan aw k'a daminɛ i k'a dɔn Bɛlɛdugu ni ka susa ka don fɔ Wagadukaw fɛ Nara mara la dɔw bilala ye min ye jamana cɛmancɛ bolo k'a daminɛ Ɲɔnɔ Segu k'a susa fɔ ka taa Kɔrɔyanfan fɛ jamakulu dɔw suurula ye wa fɛn o fɛn bɛ min ye i k'a dɔn dakabana minɛ mun bɛ Mali ka jɛɲɔgɔnya kuraw la n'olu sɔrɔla u y'o ta ni k'o sɔɔri u tigɛ a ko o de kama nin tile fila in na min ye Bamanji a bɛ ɲini ka dɛsɛ kolokoto co wa ni bangera min ka baga kɛra ni balila min na o bɛ se k'a bolo fila kɔrɔ ta ten ko a ye mangoto ko Bamanjiya ne y'a haramu sɛbɛnnikɛla ko minnu bɛ yen ni olu damu yɛrɛ la sufɛ dugutila fɛ u bɛ subahana mansin kɛ k'olu jabalaw bugunatigɛ dɔ i bɛ bali min na u b'a fɔ min ma ko artillerie dɛ o tɛ minnu kolonkanalama don di lahila wala kutani a ko nin caman de b'u bolo yen sisan k'i bɛ bali min na dɛ u bɛ sin ka n'o de sɔɔri kolonkala wo kɔnɔ ka sin k'a kɛ ten giliw kilomɛtiri 50 ani kɔ n'i ye sibulu fɔ i k'a fɔ ko nin bɔjani turulen bɛ nin yɔrɔ in na kilomɛtiri 50 u b'u jɔ u b'a susu a bɛ sin ka to o yɔrɔ tilekolo ci ni k'o dakolo ci sɛbɛnnikɛla ko u y'o filili min daminɛ sisan i k'a dɔn Bamanji de bɛ sin ka bɔrɔndɔ duguma i b'a fɔ ko awa minɛminɛ bin bɛɛ sɛbɛnnikɛla ko k'a daminɛ min ye janvier kalo tile 17 ka s'a tile 22 tɛmɛnen ma min ye Nara mara kɔnɔna ye u ye jateminɛ ni sɛgɛsɛgɛli dɔw kɛ dugu dɔ la u ko min ma ko Tarakɔrɔ ani Akɔrɔ i k'a dɔn yenkaw fɛ ko Bamanjiw jabala dɔw jateminɛna k'a susa fɔ kungoda min bɛ yen n'u k'a ma ko Nawulena min ye ka se Bamanjugu ma min ye journaliste Seydou maa 28 mugujugu fɔlɔ minnu Burundi la
la u y'olu borondon ni ngolu daji o yoroni bela jele ka tɛmɛ yɛrɛ ye moto 20 ani kɔ wa n'u y'o ndaraki u bi suradasi dɔw jigi olu bi sigi o moto kan u bi fɛlɛ tɔ daminɛ tuguni sɛbɛnnikɛla ko min ye k'a dɔn hali u kɛlen don ka kɔlɔnba minnu minɛ o dugumaw la u ye nin bɛɛ lajɛlen ndaraki ni k'a di dugudenw ma a y'a ka magoɲɛw kɛ Mali armée de na k'a don a ko u bɔra ye joona u taara Cɛrɛ ka taa Kangela ka taa Dɔndɛrɛso min ye Zanso ani awa Kunyu o ni Kabale olu bɛɛ lajɛlen de fana ye i k'a dɔn k'a fɔ Kucala mara k'a susa fɔ Burukina ɲanfan fɛ u taara ye Bamaju Jabala fɛn o fɛn bɛ ka olu bɛɛ lajɛlen fana filenkolo ci ni k'a da kolo ci min ye i k'a dɔn awa maa 22 u ye tigɛ da o kan maa 7 i k'a dɔn olu n'u ka moto u y'o bɛɛ lajɛlen daraki Bamaji 6 fana bɛ u y'o jolo kari yɔrɔnin kelen sɛbɛnnikɛla ko marifa jugu fɛn o fɛn m'u bolo u b'u bɛɛ minɛ u la a ko u bɔra ye joona kɛlɛbolo y'i kunda i k'a dɔn Segu kan ka taa Mopti dugu mun bɛ u ko min ma ko Ɲɔnɔ ka bɔ Ɲɔnɔ ka taa Bangasi ani k'a dɔn Wɛn ani Tun Mali banna o u bɛ ka nin de susa fo kɛlɛbolo ninnu bɛ ɲɔgɔn wele ko aw ka fanfɛla bɛ cogo di a ye frontière datugu frontière kana dayɛlɛ dɛ Bamaji kana bɔ Bamaji dɔw sɔmina o bon ni maa min ye dunan ye i ka yɔrɔ la a kɛlen bɛ k'a bonbonsi di ko dilenkura don a minɛ k'a siri jalisi don u ko a dɔw bɛ tisi français de don ani golobabini tapeti nka y'u siri u b'o de don bɛɛ ye haramu ye wa u bɛ t'u don duguw cɛ la n'i y'u ye a n'a k'i kɔnɔ ko baɲumankɛtɔ dɛmɛbaa dɔw nalen don Bamaji bolitɔ don dugu kɔnɔ bɛɛ bɛ bɛɛ dɔn sɛbɛnnikɛla ko ninnu dɛ journaliste Seydou ko fɔ an ka kɛlɛbolo tigilamɔgɔw yɛrɛ de bɛ ɲɔgɔn wele aw ka fa fɛ a bɛ cogo di ye an ye garaw kɛ dɔw la a y'u kunbɛn yan fɛ a k'o de kɛlen don kamana ganba ye Bamajiw bolo bi a ko a wusulen don dɛ fɔlɔ u tɛna bi anw kan nka sisan an ka cɛdenw yɛrɛ de bɛ wuli ka Bamaji filɛ bɔ kunnafoni filɛ an ye min bɔ i k'a dɔn le 22 septembre Birima Jalo ale ka sɛbɛn don Amadu Ali Konare dɔ b'a fɔ k'i da kasa bɔlen bɛ dɔ b'a fɔ i da muguri k'a kɛnda joona joona min ye le témoin Basiriba n'o ye la rédaction ye nin y'u ka sɛbɛn ye u ko fɛn min ye Bakari Togola Ɲamanakaw ka Bakari ne bɛnkɛ Bakari an ye kosow ni kasaw bɛɛ lajɛlen kɛ parti RPM tɛ wa an y'a haramu bi an y'a haramu sini an taara an ka minɛnw bila ADP Maliba Alu Bakari Jalo wa o yɛrɛ o tuma RPM y'aw don kaso la de bɛnkɛ taara fiyɛ bɛnkɛ kɔni wa an taara geseda banna u y'an janfa an taara lahila wala an ka geseda foyi rɔ parti filaw kɔrɔ a lɛni o tuma bɛnkɛ kɔni y'a ka kaso kɛ awɔ i bɛ ka nɔfɛ i bɛ ka sara wa RPM ko banna o tuma an taara ADP Maliba la awɔ o tuma Alu Bakari Jalo a bɛ ka cɛba sɔrɔ nin ye dɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye APCAM président kɔrɔ o don sɛbɛnnikɛla ko a ko an bɛ don min na ko bi a ye gɛlɛya sɔrɔ kiiri la o dɔnnen bɛ o kɛra Bakari Togola a ko k'a da diɲɛ bɛɛ lajɛlen tulo kan ale tɛ RPM tɔnden ye tuguni o ka jɛya bɛɛ lajɛlen a ye kandidaya ɲini législative la o kɛra faso la RPM tɔgɔla a taara u y'a lamara k'a bɔsi a y'i to kaso la k'a tɔw bɛ kɛnɛma a ye npogo kɔnɔ kelen d'u la hali a ma se ka campagne kɛ nka sɛnɛkɛlaw tun b'a fɛ cogo min a y'u ci Bakari ye sebaaya sɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye Bakari Togola ye a nana lajɛ RPM ko in kɛra janfa ye a kɛra musokɔrɔmɔgɔ ye n'i wulila k'i jɔ fɛn t'i la n'i y'i sigi fɛn t'i la n'i wulila k'i jɔ a bɛ batara bɔ i la o tuma fɛn min ye parti ye a y'o ɲini parti min n'a bɛ taa ka t'i kuma dogo ye sɛbɛnnikɛla ko a y'i bolo maanabɔ parti min nɔfɛ o kɛra ADP Maliba ye ADP Maliba fɛn min ye Bakari Togola a ka doni ADP Maliba la hali n'a ma kɛ dunu ni bala ye parti yɛrɛ a président d'honneur n'o ye Alu Bakari Jalo ye ale tun bɛ kɛnɛ kan sɛbɛnnikɛla ko fɛn min ye kumadungaw fɛ yen Dono Bala fanfare o kɔni o de fɔra Bakari Togola yɛrɛ faso la kumandu sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye Bakari ye a donna ADP Maliba la wa an bɛ don min na ko bi fɛn min ye parti ye a b'o jɔyɔrɔ fa ADP Maliba ale b'o jɔyɔrɔ fa kumandu kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye parti ye u ye Bakari kunbɛn ni nisɔndiyaba ye sabula politiki bunnaku kan Buguni mara kɔni Bakari kolo ka giri ye kosɛbɛ maa si tɛ se k'a fɔ k'i bɛ politiki kɛ ka ɲɛ sɔrɔ ko la Buguni janko sɛnɛkɛlaw fɛ yen ni Bakari n'aw ma don ko la
sɛbɛnnikɛla ko bon n'a ta bɛɛ fɛn min kɔni ye gɛlɛya min n'a y'a sɔrɔ k'a sababuya kɛ RPM ye sɛbɛnnikɛla ko an bɛ don minɛ ko bi Bakari yɛrɛ kɔni dɔɔni a bɛ k'i yɛrɛ sɔrɔ nka n'i y'a ta k'a lajɛ hali bi bɛ ko min na o ma ban sabula fɛn min ye procureur ye n'i y'a mɛn pourvoi o de ye k'a fɔ segin ka kɛ kiri kan o ko in gɛlɛyalen don dɛ secrétaire minnu bɛ yen pourvoi kɔrɔ de ye ko segin ka kɛ kiri kan o dun y'a sɔrɔ Bakari tun labila la o kuma Ala k'a bɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko segin min kɛ kiri kan ko tɔw bɛ sen na politiki kɔni bunna k'u kan Bakari kɔni a ye taa fankura ɲini bɛnkɛ kɔni ye minɛnw ɲini kusow ni kasaw bɛɛ lajɛlen cɛ o tuma bɛnkɛ a sera a se yɔrɔ bɛnkɛ n kɔnɔ i kana taa k'an to yen awɔ kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ nin témoin kɔnɔ seere min ye journaliste Seydou e ko ne fana tɛna soir de Bamako politiki ko olu fana kumana a ko i k'a dɔn dɔw bɛ ŋana Simanca wa yiriba yɛrɛ ma bi e ko badenninw di yɛlɛ a la i k'a dɔn dɔgɔtɔrɔ Umaru Mariko a ko i k'a dɔn ko a fana ka tɔ ko a tɔ ko a fana bɛ Nimakara na sɛbɛnnikɛla ko awɔ a ko parti Sadi Umaru Balonkolontigi kɔlɔnɲɛbakaw ka député nin kelen i k'a dɔn k'a fɔ ko a fana ka Sadi e ko a kɔni Sadi ko fanga tɛ a la bilen Sadi ko a bɛ Nimakara na sɛbɛnnikɛla ko a ko i k'a dɔn n'i ye Umaru Mariko ko fɔ a ko min ye kuma gɛlɛn ani k'a dɔn fanga tɛngɛlɛmali ani n kelen ka ngwada bɛɛ kɔ a la i k'a dɔn o cɛba kun don nka a ko an bɛ don min na i ko bi ko cogo b'a la ka ca kosɛbɛ dɛ a ko min ye i k'a dɔn wa tubabuw b'a fɔ ko le malheur ne vient jamais seul ko n'a bɛ maa kunga i k'a dɔn kow de bi can ni ka tugu ɲɔgɔn kɔ sɛbɛnnikɛla ko o de kun bɛ Umaru Mariko ka tɔ kan bi dɛ a ko tile filanin na ka kɛ ni a ka kuma dɔw folofololi ye a kun ye tile damadɔ kɛ kaso la sɛbɛnnikɛla k'o suma k'o dugumajɛ a ka tɔ maa kologirinbaw maa 40 a n'a kunkanfɛ ninnu ye jamatigibaw de ye Sadi la olu y'u ka kosow ni kasaw cɛ ni ka dayɛlɛ fuan ka taa n'u yɛrɛ ye awɔ ko Sadi ko u t'a la bi u t'a la sini Umaru Mariko ko u t'a la bi u t'a la sini sɛbɛnnikɛla ko maa 40 minnu bɛ n'u y'u tigɛ nɔ bila i k'a dɔn sɛbɛnna ɲɔgɔn fɛ u ko min ma démission collective i k'a dɔn k'a fɔ u ye kuma caman fɔ koyi maa dɔw bɛ yen n'u bɛ bɔ tɔ la u b'a fɔ ko raison personnelle anw taara n'an yɛrɛ ye ko t'an ni maa cɛ nka ninnu ma da o ma dɛ ninnu ye sɛbɛnfura dɔ ta ka bigi caman ta k'u sigi k'a sɛbɛn kun min yɛrɛ y'olu bɔ n'u kɛlen don ka Umaru Mariko yɛrɛ ni a la parti yɛrɛ nege bɔ o rɔ dɛ u y'a bɛɛ lajɛrɛlen larawe u ko fɔlɔ ye mun ye a ko i k'a dɔn olu yɛrɛ de ti ka foyi faamu tɔ taacogo la tɔ b'a fɔ an taabolo ye nin ye sini o ko dɔw bɛna u bɛ sin ka bɔ o de kan de tɔ bɛ kɛ mɛ i ko ŋɔmi ye a bɛ yɛlɛma tɔ kɛ mɛ nazi ye i b'a ye bi bilenman don sini finman don wa Umaru Mariko kelen kɔ maa o maa i mana fɛn o fɛn fɔ e tɛ lamɛn a kɛlɛ i ko binkɛnɛ jeni faga a ko o n'a damanda dɛ u ko bi de tiɲɛ yɛrɛ la radio Kayra bɛ émission k'i kan dɛ ayi dɛ u ka sabali o tuma sɛbɛnnikɛla ye min fɔ sɛbɛnnikɛla ye min fɔ dawo ma dɛ o tuma sɛbɛnnikɛla ko min ye ninnu de ko tɔ nege t'u la bilen o tuma o n'a damanda walasa Kayra yɛrɛ kana jɛmukan sigi maa ninnu taara sabula Kayra mana da don i la Mali kɔnɔ radio Kayra hakɛ min bɛ Mali la o mana da don i la a bɛ ku aw karamɔgɔbaw la n'o tɛ ka fɔ a bɛ ku aw karamɔgɔbaw la n'o tɛ anw mun ma don ye fɔlɔ a bɛ anw garisɛgɛ cɛ non mais minnu taara awɔ Umaru Mariko c'est mon bon grand frère minnu taara ka bɔ parti la ils sont pas considérables c'est des moins que rien o tuma i tɛ min kalama la Ala ye bokum de Ala ye bokum taalen min kɛra Sogɛli nɔfɛ ko Ala de bi k'a ka tɔ jama bɛɛ sama ta o tuma bɛ yen dɛ o kɔni t'anw jɔrɔ nka k'aw ko c'est un non événement. C'est un non-événement. 40 personnes. C'est un non-événement. Sogɛli nɔfɛ Sogɛli ka parti MPRTA MPR de la ka Sadi si kɛlɛ la fɔlɔ wa les MPR n'a jamais bâti les Sadi anw ye député ni maire nombre min sɔrɔ jamana kɔnɔ ne kɔrɔkɛ y'o min sɔrɔ MPR Sogɛli y'o sɔrɔ wa i hakili la jigin Asima taara primature la ni député 4 ye u bɔra ni joli ye a tun bɛ tan bɔ dɛ député 22 député u bɛ min bi u bɛ min bi Mamoudou Diko ye kow caya n'o tɛ ɲɔma tun y'a sɔrɔ ko donc mon grand frère Umaru Mariko reste serein oui après toutes ces démissions oui on reste serein o tuma an ka dugawu b'aw ye ami Djibi Jakite an ka dɛgɛ min journaliste Seydou ko Halibi bɛ fɛn min na o tɔ bɛɛ balacogo bɛ di ko kura
Amadou El Konare ne bin tigɛ do ka bɔ ni sɛbɛn an ko min ma le pays jamana maa ma paga ni y'a ka sɛbɛn maa ko mɛnanga ko la ani doranga ko la a bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn da fɛ jɔnya wale ka buna hadamadenw bali u ka hakɛ la k'u ni tɔɔrɔ k'u lajaba k'u lagosi fɛn min ye kitakaw ka député kɔrɔ Mamadu Tunkara k'a welelen bɛ kiri kunna RPM Tunkara Samanikala ko a ko fɛn min ye jɔnya wale Mali sariyaw ani diɲɛ sariya bɛɛ lajɛlen y'a kɔ jɔnya tile tɛ a banna bi a banna sini nka fɛn min ye an ka jamana ye a dugu dɔw bɛ minnu halisa u gulonnen bɛ laada kɔrɔ ani tabiya kɔrɔ la k'u n'o sinsin maaw kunna Samanikala ko min sɛbɛkɔrɔ jɔlen bɛ jɔnya kɔni a banna wa fɛn min ye jamana caman bɛ yen minnu yɛrɛ kɔnɔ n'i y'a wale kɛ e bɛ jate criminel di Samanikala ko Mali y'o jamana dɔ ye a ko fɛn min ye décembre kalo o bi laban waati min na san 2019 kɔnɔnaw na fɛn min ye nin jɔnya walew ye a kuma cayara dugu caman na haka ja an balima marakaw ka ca yɔrɔ min na a kuma cayara o dugu la Samanikala ko a ko maa dɔw de photo yera an'u ka jaw yera Samanikala ko fɛn min ye barrage ko kuma dɔ la furu kɔni a kuma de nana gɛlɛya o kuma fɛn minnu ye dugulenw ye olu sina ka wuli ten k'a fɔ aw tɛ dɔwɛrɛ ye jɔnkɔ an b'aw k'an sago ye Samanikala ko a ko nana gɛlɛya maa dɔw bɛ u ye minnu di k'u jogi ka dɔw gwɛ fɛn min ye dugu dɔ bɛ yen ko min ma Sakora yɛrɛ ale yɛrɛ dugu kɔnɔna na fɛn min kɔni ye cɛ dɔ ye nin jɛ in kɔni ko jɔn do i t'i miiri diɲɛ lajaba fɛn o fɛn na mun m'o da kan Samanikala ko u ye fini de wɔrɔ ka bɔ a la a ala dacogo denmisɛnninw b'a ti cogo min u b'a ti ten musow b'u sen kɛ k'a tan a dogoyɔrɔ ninnu fɔ denmisɛnninw b'u gulo la k'a lajaba Samanikala ko fɛn min ye cɛ in kɔni ye san 72 ani 2 cɛkɔrɔba san 72 ani 2 dutigi sijɛtigi a dama tɛmɛna k'a labɔ ka na n'a ye dugu fɛrɛ lɔ Samanikala ko fɛn min ye lajaba y'o d'a kan o dɔrɔn tɛ fɛn min ye npogotiginin dɔ ye bugɔli berew ani fɛn min ye bugɔli y'o dalew kan a ko dɔw yɛrɛ bɛ yen u ɲɛ kelen cira dɔw kɔni bɛ yen olu kɔni lajurala fo ka min kɛ diyagoya ko n'u tɛ to jɔnya in na k'u banna jɔnya ma nin ka ɲɛɲini nin tɛ bɛn k'u banna jɔnya ma sariya ye fɛn min kɔn an yɛrɛ dama de bɛ nin da ɲɔgɔn kan Samanikala ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min kɔni ye kiri a ye ko kɔni nɔbɔ maa caman bɛ yen minnu ye gɛlɛya sɔrɔ dugu dɔ bɛ yen u wulila ka t'u sigi u ko min ma Mameri Samanikala ko Mameri a ko fɛn min ye maa 1000 ani 300 nin bɛɛ lajɛlen de bolila ni ka t'u yɛrɛma dogo Samanikala ko nka ko in kɔni n'i y'a mɔmɔ cogo cogo i bɛ taa bɔ kabakuru min ka ko in na o de ye k'a fɔ député a waati la n'o ye kita député Mamadu Tunkara ale bɛ ko in de jukɔrɔ Samanikala ko ale de baamanen bɛ walejugu kɛbaaw k'u dɛmɛ k'u senkɔrɔma dondo a yɛrɛ nɔ bɛ fɛn caman na o tuma maa minnu bɛ n'olu kɔni lajabara nin ko in na laban taara bɔgɔ jɛnnen kan tu ko to o tribunal ɲɛkɔrɔ Samanikala ko fɛn min ye sutura birifini ye a tɛ député kɔrɔ in si ka bilen o tuma fɛn min ye tu ko to kiiri tigilamaw ye u ma ko in kɔni da ni barika ye fɛn min ye maa minnu lajabara n'o ye jɔn ninnu ye u b'a fɔ minnu ma ko jɔnw u ka denbayaw lajaba k'u lagosi k'u jogi k'u bolola nafolo tiɲɛ u ka dugukolo minɛ u la u laban nana Bamakɔ ya yɔrɔ ye fanda ye commune 4nan tribunal u taara da yen tribunal maaw kulo kan communication la u taara commune 4nan na a banna député kɔrɔ in bɛ commune 4nan de ka mara kɔnɔna na o kuma ala yɛrɛ tɛ kita bilen Samanikala ko a ko fɛn min ye kan fɛn min ye papier o dir'o ma enquête préliminaire o ye sɛgɛsɛgɛliw ye olu kɔni bɛ senna a ko an bɛ don min na ko bi fɛn min ye jɔnya wale a lɛ nin diyagoya tɛ ni maa min ko zon na n'i ka jɔn ye a k'i ka jɔn ye wallahi ni maa min ko n tɛ jɔnya la a banna pewu yan'i ka gosi yɛrɛ ma Samanikala ko a ko fɛn min kɔni ye dossier in kɔni ye a bɛ commune 4nan o tribunal bolo wulikajɔw bɛ senna fɛn min ye député kɔrɔ ye n'o ye Mamadu Tunkara ye Kitakaw ka député kɔrɔ n'Ala ma jagɛ ko in kɔni kelen a bɛ taa nin ko in gɔngɔ la sabula hali n'a y'a sɔrɔ a donyɔrɔ a n'a bɔbɔ ka ca ko caman bɛ yen o dingɛ de tigɛlen b'a nɔfɛ n'Ala ma jagɛ a bɛ jigin ni dingɛ in na
maa caman bɛ olu tun bɛ k'u kɛrɛkɛrɛ immunité ko in na immunité tɛ bilen dɛ mun tɔɔrɔlen don mun tɔɔrɔ u ka hinɛ an balima minnu bɛ u ka hinɛ la a banna kunnafoni filɛ an ye min bɔ le pays kɔnɔ a ka bi bɔli la journaliste Seydou kunnafoni sɛbɛn la sirène olu kumana min ye i k'a dɔn u ka fasiri jamajɛkulu ni y'u ka sɛbɛn ye o ko i k'a dɔn a bɛɛ n'a ta maa i ma ko kɛ i k'a dɔn Ala ɲɛ b'i la wa maaw yɛrɛ ɲɛ b'i la koyi a ko min ye i k'a dɔn muso dɔ bɛ katikaw fɛ yen sisan o ko min ma dala magalu min ye i k'a dɔn fantanw yatimɛw ani k'a dɔn muso filiyabaatɔw olu ɲɛji cɛli i k'a dɔn k'a cɛsiri m'o fɛ nin waati na sɛbɛnnikɛla ka fɔ la a ko nin ye muso ye i k'a dɔn a ko nin kati kɔnɔ maa o maa bɛ yen n'i bɛ kamana ganna kati a n'a nɔkandugu fɛn o fɛn na a ko n'i sera a ma a se n'a damayira ye min ye bonya ani sutura la a b'o cɛsiri a n'o wuli ka jɔ kɛ a ko i k'a dɔn aw hinɛ n'o tɔbɔtɔli min bɛ yen n'a b'o la bi dɛ o de kɛn bɛ sababu ye kati a diinɛ ɲɛmaw ni laadatigiw maabakɔrɔw ni denmisɛn jɛkulu maa o maa i mana bɔ bi kati bɛɛ ko dala magalu kɔrɔ ni tile bi bɛɛ ko dala magalu o tuma k'a sababu tɛ dɔwɛrɛ gindo min b'a bolo k'a yɛrɛ bila sigidaladenw ka bila la a se n'a damayira ye min ye i k'a dɔn u kungow ni u ka magoɲɛw ɲɛnabɔli la a b'o baaraw de kɛ a ko min ye i k'a dɔn tile filanin na janvier kalo tile 22 tɛmɛnen an kɔrɔ a ko min ye i k'a dɔn ATT-bugu kura min bɛ Kamila mara la n'a filɛ Darali la ka taa Fanafiyɛ kura min ye sɔrɔdasi lakaw de ka ca yen kosɛbɛ o tuma min ye minnu cɛw ntanyana jamana yɛrɛ lapasali la ni u n'u denw bɛ kɔlɔbɔ la olu kɔni y'u jigi bi a kan wa a y'o jigiya minɛ ta joona ka se ka taa waati min na faw ni musow ni denw bɛɛ lajɛlen b'u k'a dɔn 20 janvier ɲɛnamayali la olu mun bɛ yen n'olu ye filiyabaatɔw ye ani k'a dɔn fɔlatɔw ye a taara gara olu de la a n'u jɛra ni ka 20 janvier o ɲɛnamayali baaraw sabati ye a ko a kɛra nisɔndiyaba ye ni muso ninnu bolo sabula u y'a jira k'a fɔ ka maa sɔrɔ min bɛ olu tɔbɔtɔ ta jɔn ko Ala k'a balila u la nka min ye k'a dɔn dala magalu u n'a tɛgɛ na to ɲɔgɔn bolo olu kɔni ma kamana gan fɛn o fɛn na biribiri olu na taa dala sɛgɛrɛ a yɛrɛ ko i k'a dɔn ɲɛmaya tɛ dɔwɛrɛ ye nin kɔ i se ye fɛn o fɛn ye i sigi ɲɔgɔn na i k'a dɔn a ka jɛ ka ɲɔgɔn dɛmɛ ko maa ma fisa maa ye an bɛɛ ye kelen ye i k'a dɔn daba ma ɲɛkɔrɔ kunnafoni filɛ an ye min bɔ la sirène na a ka bidon bɔli la dala kelen don wa min ye Sirakɔrɔni ekɔliso ye ale yɛrɛ de don daba ale de ye o yɛrɛ o ko ma ban ka ban ɲinan an bɛ kalan k'a kɔnɔ dugu caman bɛ yen olu de bɛ kɛlɛ a nɔfɛ ko dala ka n'i ka dugu la ɲinan an bɛ kalan k'a kɔnɔ tabarikala an bɛ kalan k'a kɔnɔ baara banna inshallah o don i bolo don Konare ne min tɛgɛ don min bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma la sirène Basiriba n'o ye Abdramani Dugure ye nin y'a ka sɛbɛn ye Abdramani Dugure ko a ko fɛn min ye Musa Atayer kɔnɔ ni yɛgɛbɛ kojugu k'a laban b'a fa ci ministre des sports minɛ da jigɛnna wa sɛbɛnnikɛla ko a ko Mali ministre des sports ko a ka sɛbɛnnikɛla ye min fɔ dɛ k'a yɛrɛ yiranji i b'a fɔ Seliba Kalo pota Dugure ko le motif non payant du ministre Musa Atayer maa tɔw bɛ taa yɔrɔ min na Dugure de bɛ taa o kɔ kan waati min na bɛɛ bɛ tɛgɛrɛ fɔ Musa ko maa si tɛ taa fiɲɛ la nka Dugure ɲɛ bɛ fiɲɛ min na a ko fɛn min ye Mali ye an ye kumasulu min sɔrɔ ɲinan gani na fɛn min kɔni ye kumasulu ye a ko tiɲɛ don fiɲɛ tun bɛ denmisɛnw na nka minisiri yɛrɛ nɔba de bɛ ko in na ale kɔni y'a ka jalaki a y'a da minisiri Musa Atayer ko sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye Mali équipe ye k'an éliminer an ma taa yɔrɔ si sɛbɛnnikɛla ko fɛn min ye Musa Atayer ye k'a ma kow de bila u bila cogo la a ma jɔ a jɔyɔrɔ de la k'o de nana ni nin ye sabula fɛn min ye Mali denw ye an bɛ don min na ko bi fɛn min ye supporteriw ye u bɛɛ lajɛlen dusuma kasayara k'o sababuya kɛ u kun jigi dalen b'a kan k'a fɔ Mali bɛ se yɔrɔ o yɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko Mali ma se u b'o dusuma kasaya la minisiri yɛrɛ kɛlen bɛ ka ban baara ma Bamako yan ka t'i da Cameroun hali conseil technique ma bɔ a yɛrɛ de bɛ yen su fara tile kan i b'a fɔ baara tɛ Bamako sɛbɛnnikɛla ko o de kɛlen bɛ ka ale yɛrɛ sɛbɛkɔrɔ tɔɔrɔ yala minisiri Kuturu i bɛ baara bɛɛ lajɛlen bila cogo jumɛn na i n'i ka directeur de cabinet ka fara i ka chargé de communication kan u bɛɛ de taara ye ministère bɛɛ de taara Cameroun joueur tɔnkɔrɔ
Sabalikala ko encadrement B fédération B fɛn min kɔni ye jɛkulu caman o B conseil technique B o bɛɛ la ministre yɛrɛ taara ka taa foroga ye sabalikala ko yala baara de tɛ Bamako wa a ko fɛn min ye ministre ye o dɔrɔn dɛ a bi photo minnu da a bi vidéo minnu kɛ k'i yɛrɛ jira o ministre kɔni a tun b'a fɛ ka équipe nationale de kɛ point y'a yɛrɛ bolo équipe nationale dun ma taa yɔrɔ jan sabalikala ko a mana kɛ point min ye point langolo don o tuma fɛn min ye ministre ye sabalikala ka fɔ la n'o ye Abdraman Dugure ye dɛ waati min ministre ye nin baatibaden in bɛɛ kɛ nafolo bi bɔ jamana ko a ko fɛn min y'ale yɛrɛ DFM a ka délégation ministère kɛlɛkɛlen bɛɛ lajɛlen de taara ka jamana cakɛdaba in jeunesse sport k'a sigi a sendɛgɛ ka bɔgi dossier ti signé foyi ti bouger o n'o frais d'hôtel dumuni bi kɛ yan fɛ sabalikala ko o tun bɛ se ka o nafolo min don o la o tun bɛ se ka kɛ ka équipe dɛmɛ wala ka farikolo ɲɛnajɛ fan dɔ dɛmɛ walima ka taa hali nakɔ kɛ bɛlɛ voilà o bɛ kɛ o sabalikala ko a ko fɛn min ye ministre Musa Atayeri sabalikala ko ale kɔni ma nisɔndiya kɔrɔ fiyewu sabula a ma hakilimaya baara kɛ ni a ma kodɔn baara kɛ a tun kan ka jateminɛ de kɛ tiɲɛ don fɛn min ye jamanaw ye u b'i invité nka n'i invité la i bɛ taa match d'ouverture de la ani finale la nka ale taara match d'ouverture la k'a kɛ yangadi ni so ye a ma segin sabalikala ko o dɔrɔn tɛ ale yɛrɛ de kɛra doni ye sa bɛɛ lajɛlen k'a da bɛ fɛn bɛɛ la a tɛmɛ fɛn bɛɛ la fo kana ko yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ɲaami sabalikala ko a ko fɛn min y'an ka jamana faamaw ye a ko kan k'u taa cogo de dɔn ni ministère in kɔni kɔnɔna na fɛn caman bɛ yen minnu balanen bɛ maa dɔw ye baara kɛ n'o ye prestataires ye dossiers bilalen bɛ jamana ka nafa o dossiers bilalen bɛ jamana kan ka sen o fɛn fɛn na nin bɛɛ lajɛlen de bilara retard la ministre fɛ fɛn bɛɛ lajɛlen de balanen don Abdraman ka fɔ la k'a sɔrɔ ministre tɛ dɔwɛrɛ la a taa mɛ ballon d'anglais la a kuma a gɛlɛyara ka fɔ a gɛlɛyara n'a kun bɔra jamana bɛɛ ministre des sports n'u jamana bɛɛ ka taa firi ye fɛn min ye a tun bɛ dɔgɔya maaw la Mali ye jamana ye gɛlɛya ka ca ko ka ca ministre tun bɛ se ka taa ka segin nka ka taa kɛ ntina yɛrɛ ye Abdraman ko a dama tɛmɛna kunnafoni filɛ nin ye an ye min salo ka bɔ la sirɛni kɔnɔ a ka bi bɔli la journaliste du kunnafoni mais en dehors de ce qu'Abdraman dit moi j'apprécie Musa Agatayer o ti kelen ye je l'apprécie maa min don a nana na cogo min na ministre cɛ la hali conseil des ministres la a bɛ se ka ko dɔ kɛ ka dama tɛmɛ mais moi je l'apprécie a ɲa a bɛ fɛ a ka ɲɛ a ka fɛn ka d'a ye nka Dugure fana maa tɔw ɲɛ bɛ min na n'i bɛ maa fɛ i t'a fiɲɛ ye o l'indépendant min ye o bari ale kumana a ko i k'a dɔn k'a fɔ bɛɛ lajɛlen n'i seko n'i dɔnko a ko min ye cɛ dɔ bɛ yen u ko min ma ko Aïdara bɛɛ lajɛlen ko a ma serifu kɛ ale fana dɔnnen don fɛn min na n'i kɔni ka mobili bɛnna Mercedes ma wa hali n'i y'a don i ka salon kɔnɔ k'a jɔ dugutila fɛ Mercedes sugu jumɛn 190 awɔ n'o kɔni b'i bolo wa hali n'i y'o don i ka salon kɔnɔ dugutila fɛ serifukɛ a b'o ta sɛbɛnnikɛla ko o don dɛ wajibi ayi ko hali ni tɔ bɛrɛ t'a la Mercedes ka k'a ye ale b'o ta o de ka d'ale awɔ wa o tacogo o fɛɛrɛ bɛɛ b'a bolo hali kana tile k'a la n'i y'a portière bɛɛ sɔgɔ serifukɛ ɲɛ Mercedes 190 ɲɛ a bɛ tɛmɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye i k'a dɔn nka mɛnna n ka kora ani n tora la olu ye balimama ye a ko i k'a dɔn tile filanin na wulikajɔ fanga bonyana kosɛbɛ indépendant kelen in yɛrɛ tun ye sɛbɛnni caman kɛ i k'a dɔn k'a fɔ u ka sɛbɛnni ninnu kɔfɛ jateminɛ caman kɛra jateminɛ minnu nana jira k'a fɔ awa polisiso maw olu bɛ sɛgɛsɛgɛli la sɛgɛsɛgɛli minnu kɔni jaabi bɔr'u la o sabula min ye i k'a dɔn awa araba tɛmɛnen n'o bɛnna janvier kalo tile 26 ma i k'a dɔn awa cɛba min bɛ yen n'o ye Modibo Traoré u k'a ma Van ale ye i k'a dɔn awa 4e arrondissement o polisi ɲɛmaa dɔ an bɛ don min na i ko bi ale ko awɔ Modibo Traoré u ko Van awɔ mais c'est mon ami wa i terikɛ a bɛ communiquer kunna dɛ a bɛ communiquer arrondissement de kunna sisan wa brigade dɔ sigilen b'a bolo yen n'olu ye sɛgɛsɛgɛli daminɛ hali n'u b'u yɛrɛ kɛ ɲamantɔmɔna ye waasa ka kibaruya sɔrɔ o b'o de kɛ depuis a bɛ BR la 13e arrondissement la voilà zomba opération baw a y'o dɔw kɛ nka a ka non n'ale bilara commissariat kunna a ka brigade il est devenu commissaire
commune 4 arrondissement abo de kuna amita sebenikala ko ayaka brigade min sigi senga min ye ka do 4e la ayo nyemanya di ka do Kulubali kedo ma ko mi ma commandant Mohamed El Kulubali bela jele MLC bela jele ba ale welete ako uye ka do nga fo kelenge da ka wulika jo uya boloda ako uka sege lu dogo ni dogola i ka do utara tigeda i ka do nin chenga ko mi ma ko sherifu tigedara sherifu ka yoro mina i ka do yoro ni bela jele utara ka dakari kutu jali ka sege lu boli ka ta soro min ye ka do awa mobili koni ango kafu nywanga wa i ka do ozuma kule de ni che ko fotanye sebenikala ko akoni ngara sababu ye Mercedes wolovla i ka do ka tigeda oluka la haula o bela jele mobili shwele ako Toyota kele o fana ma bolo o tata o be fen shwele nye Toyota de ya etan ye Toyota margi Toyota eta nyoye de abela jele Toyota de Mazda Toyota Mazda otero ngo boro no de Toyota jango ba drogbani nuruwa abitu menini be seben gela ko ako yoroni bela jele uye nyiningali busamseni Ghana ai ka do aje ani mamunu meni karabo ko ke i ka do o segeseli to de be sina Mercedes frenwo fembe no ngana muna ni wati la Bamako ni Mali fanwere aku i ka do ni ya segesege ni ya me zo correspondant o de be sherifu ke bulu correspondant o ne ba bulu Halim Marabulu la ni Mercedes ko ni nu ya ye ebini ka Mercedes ni joy ka demala ki kolongolo ga do ibi ka suna jaro mamina iba soro utara nai sebenikala ko o jade no be sina e ka do wulika jo ko ni sebe koro bulo daledo awa hakilina jigina u ya jira ka fo awa juer kalo 2021 e ka do 5e arrondissement ka fara minye cheba me no ku commissaire démissionnaire Ousmane Diallo ale ni e ka do ajenya mu be no ye katijar muye fo kata se kai police so ma olu kunjera ka wulika jo bulo da mu ngara sababu ye ka Toyota pickup ale ko ni saba fo kata se Mercedes 90 awa e ka do ka tigeda o ka e ka do jekulu do bulo o jekulu munungo na wa maba chama me tigedara oluka ina fo SK AK BC MF fo ka se AK werema nunu bela jerele tumbe e ka do dunga bola kai Bamako ani Mauritanie olu de tumi mobilisation eli jako ke o bulo fe o nga ko minye sherifu ke tai o ma laba mina ona to ladi kuna foni fle anye mi mo lende pana kono aka bido bolila Amadu wati ko ni sebe koro janvara bita mba blaya ala na kira janana e ni soro fana duna se mi gani jamu kan gelinga shini ambi segia kurafoni kuraw bi bo ko la me bo kuloka soni fami farko nyana jaye bo apele na ka chedo o na sigi di naga trafic me jibi jakte bolo kuma bara Amadu El Konare journaliste Seydou wa salam